kuna mbota ala kan beso amin anda do jumena sa salatul fatih ka adama de mako salegla wala adama de min datule do adabirile do salatul fatih ma fa lazim musrare fo mo ko ga fe do de fam fo mo ko ga fe do de fam parce que atele do quoi na ango ko mo ñwar le do ay dara kala nengu o man no ko ga goro kuma day kuma kero eroso so mai ero o te ko no ga inde atele lame yani yakara mo be kan lame ko mo ko ga fe do blo ko la ayatullah ne de flaka fo faka fam ko salatul fatih te tijani atay sigatallah ni fiye be malena salatul fatih wurdi min salatu min to ko salatul fatih tijani atate mais muna akera tijani o ka soli mugo ni kera fe min bara baye ka chaya o du wele ko la o sigatallah ya fa mo famna ni kera fe min bara baye ka chaya ibi wele o la o te bashi sigatallah suno salatul fatih tijani abbe ba so je na shama tijana so tan mat salatul fatih kriye de fa ko je tabi mena salatul fatih de daw mas billahi suma wallahi tallahi minu nyebene na ekrana aw minu nyebene na ekrana salatul fatih de salatul fatih ama ala shekmar ko mena salatul fatih ya fama ama shekna amada hamawla kama salatul fatih ima shek ibrahim yasi kome salatul fatih awala frem torwa salatul fatih shek ibrahim yasi kawla ki rifle ma be forani ma wallahi do ko akwaye ala ide do ko kwaye ala tando de do ma be forani ma na ya shek ibrahim yasi banyas salatul fatih ana salatul fatih dima wi ba salatul fatih ga mi o de chama filiore ni salatul fatih ni lazim mine ifabi kishi ikaburu be mingro obi kishi ayta chife wa billahi wallahi billahi chentu ni amina tede ni salatul fatih don kake ibi kishi ifabi kishi ni salatul fatih don kake ibi kishi ifabi kishi ika kalande bi sika kishi sababu mi kira ka bi kishi sababu no to fie wa fodi ni na wurdi mine ala kira de yadi shemoti yani ma shemoti yani adanga shigo karsama yadi karsama usana du tlinido usana du jeledo fuga na se auma nere muga damuye ni shigo ye tamdo aita chife yeti menani ngununga awo antimenaka tuma mina salatul fatih anga do done anga sorokate me salatul fatih tuma mina sha ahmad yani ko ako aka kalando ma ko ale ma salatul fatih kirire ko salatul fatih be walu kedo de salatul fatih di muhoma mais mo sala fe wa ko fa mega di kunga ka fa ta te ka tigibe ko ya fa mo ko kwa tigibe ko fe alla mede ti bashi si walu ke mi yayi so mo tani joro ba san mais so mo tani fe ma fo je ma she ka ta salatul fatih akode ko ne ba periferi ne ba fe ka baraka nai wa ne ka kalandin mba fe au ka baraka nai nga soli wara bi se ka ke yani ya sharti te salatul fatih ya fa mo tijani ya sharti te salatul fatih tijani ya sharti salatu ala kiraka nga tijani ya sharti te salatul fatih atuledu mais amene lazum kuma na ire sikere kuma amena do fa ka do lazimu bora sikere ni lazimu tuma dolo wi nyon zoro me kuma dolo te kilide lazimu bi mine ko la hara ala kando alijinna sigatalla kan gishi jahannam ma sikere bi mine ko ni mugo be ni fende la sisa ala ka kenyi sisa sigatalla odu ya famwa famna asimine dingen me golla na tlala ka tabarla ko tele asimine re tabarala o we go sigiri ya famwa sigiri de mo go be ni na sisa faka do ma ba kile me ba fo ay salatul fatih babi duruke nya babi wolo blange nya wakmeke ye shemoti yani mo ma ni salatul fatih urudi ni makarsaye ni man nte chi
billahi ubin kuma mun voce ngale na alala tiens faka do ko salatul fati bi avant que ulukan sigatullah ni salatul fati wudi ni ma karsa ko ni ma karsa me feka do o karsa no karsa ngolu be je yoro ni fiti do de la je re fa do ta do ko luka du ko re be kuma te ko e mana wurdi ko fi ko du yi wini be do mo ko ngol la o ti chen ayo bla salatul fati be du ko luka ka sura shama tani mana sigatullah shama tande nana defend c'est wa bien ko chente wa bien ko salatul fati te chen wa do mo kwati daka wa bien ko ti ko muna parce que walu kami salatul fatihi ako wale salatul fatihi anoro la ma sebeni do noro la alla me de ka asebeni do noro la mais il faut cher la d'autres lima aka bomo wa hakili ma sebeni ka soro min te walana dabate iri nyejite kibise ko kala d'autres lima ko ngagere ko sobe mais bi nene esigile fleni malama ke ebe Europe nyebe ayatulay lay nyebe najmena ekran me noro egi ka telephone chita ega tablet chita eka ordinateur chita ni daba ya kono de ate adama de ka ko don sera ka fendo fara nyoga ka noro mina ko fara nyoga adama de nyaa sama ka boya ka to bla faransi egi ka telephone ko fela la ni nyebe ayatulay la de hal maga fiyena wa fe ko ala kira biye salatul fati be ala kira yira mo wala ibe ala kira yi aka bodo hakil ma shawtani ko kale ala kira yi yakazatan ah la manam kaso sunu kote ayo kamanaga parce que muna ko no ko ala kira fatu kuma mena o mo ga fo ka ala kira yi e ku penyin nga ne dugu jara billahi wa ku ya atulay ko sura billahi me ka atulele ibu yina ko mo ko live la live ko de ko direct ko de ko nyeye arabu kana français na français ba ko directi arabu ko live ba mananga ko nyeye ya ko moi avec ka ke kuma mina de wala nyeba la okuma mais esora ka so kafiri to abu kafiri o sera ka ala ka fien mine fien de réseau ka mire ka dla ko fien ka tle noro sama ka kalo noro sama ko farao ka du kolo yoro do ta ko fara nyonga cheche o cheche bi wele ko vitri o ke téléphone écran ka du kolo yoro do ta ko fara nyonga ko obi wele ko sanu wal ma jama wal ma charbon wal ma credit wal ma aluminium o lu fara nyonga o wele ko téléphone tablette ya fama ko bela yele fara nyonga ka adama de kuma kan sama ka bon mallaya ayatule ka sogona ya ka to yira adama de nyana franci ru joli be so joli be kacha ko betike kafiri sera ko ke mais islamé do ko ale ala wele ko ala kira yira ale la nyenye e ko no ko ma ala kira nyenye meni dugu jara ni e nyingala ke ayatule yetu ba ko wallahi nyaay live yere la nyenye kuma la o mais e ka téléphone ko la yata yeba ala la meni le ere nyebe ne kuma to la inyebe ne nye ani nye ne be ta sisa direct la sa ibi kuma de fe kuma ani kuma ala ka kuma mais est-ce que de be France mais est-ce que ne ba Italie ne ba Amerique mais hazara ka kuma kafiri sira ko ke mais ala wele ba ko kale ala wele me ko ala kira ira na ay kamana ga ay bashite anga tanay ayru ko aka kuma wala ko la haraj ko je wati do bina si ko masihu dajali bina abi shu kunu ka ba ibo atule de flaga fe masu dajali fo itin ko ko ne masu dajali isale sambakili ka ko kali be kaje sigatala shu kuma ka atigi sara billahi tallahi ni masu dajali do masu dajali to wudi awu fiye ko kafiri nyekele do nyekile mgodo fe nyekile chile do okay wallahi majur kira do nyekile inkoro to wu nyekile harada wallahi nyetila shime jeli ma islamé de nyeflatili nye bia no me nyekile unye onye la harada ni adama de nye be chino islamé wallahi wudu e karbo ke ayatullah bin atmaiye min salatul fatih fi norodo billahi tallahi ni yado inye be ni minuna u ye fɛn dɔ de sababu an ka dɔnnikɛla ninnu u ye dɔnni ninnu dɔn ka fɛnw sama ka na o tɛ fɛn ya i bɛ bitɔli ɲini ka na sisan bitɔli ne bɛ baara kɛ sisan ji la sisan k'a sɛmɛ nin fɛn in na sisan i mago bɛ mɔgɔ min na faransi ne b'a yira i la ji la sigi nin tɛ ka tubabu ma ne yira u la yɛrɛ bitɔli ɲini ka na sisan ne bɛ fɛn sisan k'a kɛ sisan
ka ji k'a kɔnɔ k'a sɛmɛ ni fɛn na sisan ka sigi sisan i bɛ mɔgɔ min wele i b'a ye ji kɔnɔ yan sisan verre la i b'a ye yan sisan mais i b'a sɔrɔ t'a kalama an ka fɔlɔ karamɔgɔw u b'a kɛ i bɛ ji kɛ o y'a sɔrɔ verre t'u bolo u bɛ ji kɛ filen kɔnɔ sisan e mago bɛ mɔgɔ min na sisan i bɛ n'i kun suli mais mɔgɔ jumɛn b'a ye denmisɛnnin min ma jinɛya kɛ a ma se ala kota ma billahi taala n ka den min dalen filɛ sunɔgɔ la i b'a kunu sisan nɔ k'a kɛ sisan n bɛ ji kɛ verre kɔnɔ k'a sigi ka sigi ka baara kɛ sisan ka fini bir'a la e ɲɛ bɛ jɔn na a b'a fɔ ne ɲɛ bɛ karisa la mun b'a bolo kɔlɔsi b'a bolo walima mun b'a bolo bere b'a bolo walima nin b'a bolo a bɛ bitigi kɔnɔ a b'a bɛɛ yira i la mais n'i ye ala kota daminɛ dɔrɔn o nɔrɔ in bɛ taa ka bɔ yen siga t'a la an ka fɔlɔ dɔnnibagaw tun bɛ nin kɛ mais u ma se ka technologie sɔrɔ ka fɔ o fɛn in kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo di n'o bɛ se ka mara o de y'a dɔn o fɛn in kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo di n'o bɛ se ka mara o de filɛ an bolo nin téléphone hali mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yani faransi kɛ ɛri kelen karamɔgɔkɛ n bɛna min f'i ye dɔnniya fɔra ye ko dɔɔni bamanankan de sera dɔɔni tɔgɔ la ko dɔɔni an ka taa solatul fati kɔnɔ wa bɛ ko solatul fati tɛ tiɲɛ ko ka da ko fila kan ko parce que ko ko y'a sɛbɛnnen nɔrɔ la nka bi kɔni an ka pharmacie ninnu daba tɛ pharmacie ninnu sɛbɛnni na téléphone nɔrɔ filɛ ka sɛbɛn nin dɔ y'a sɛbɛn ko oui o oui a sɛbɛnnen don nɔrɔ de la dabaji bɛ min a sɛbɛnnen don nɔrɔ la u ɲɛ bɛ ne na nɔrɔ de la lumière nin mɛnɛ ne filɛ nin mɔgɔ min solatul fati ye nɔrɔ la o don y'a sɔrɔ nin lumière ko ninnu tɛ yen ampoule tɛ yen a sɔrɔ a b'a fɔ waati min hali lanba tɛ yen fitinɛ da kɔni bɛ se ka ye n bɛ taa lanba tɛ yen ni o kun tɛ nin lumière ninnu si dɔn mais bi anw k'a dɔn ko ja ko fɛn dɔ bɛ se ka sɛbɛn nɔrɔ la siga t'a la an k'o tɛmɛ o ko wa bɛ bangun solatul fati la ko kuma dɔ b'a kɔnɔ ko alahuma sɔli ala nɛɛma kɛ ala seyidina an ka kodigi kan muhamadu min tɔgɔ ye muhamadu alifatihi min nana dayɛli kɛ lima fɛn na guli kan fɛn min datugulen kun ko ango ko alakira nana dayɛlɛli kɛ fɛn na fɛn min datugulen kun o ma diya o ye ko ala kanko kuma la ko lima guli kan ko wali katimi a nana datuguli kɛ lima fɛn na saba ka min kɔnna ye o ma fɛn fɔ o yɔrɔ in na o y'o to yen o ye wali katimi lima saba kan a ko nasir le haki bil haki o ma fɛn fɔ o yɔrɔ in na fɔlɔ والهادي أنزل يمينه والهادي إلى صراطك المستقيم كنا بما يبان كندا كتا صراطك من كلينو وكون يورا نكو صلاة الفاتحة رتي دكانين يورا دي كانغو كو على كرا بان كندا كو كسر على دي بان كندا ما وجينا نكا فكو على كو قرآن كونو كو على دي كندا كالي بفليك mais we robit lega fa ko shatana de ban fili ni jina yake ko shatana no ni shoni ke ko shatana no mais ni baraj ma ke o te kira no ala no mais ko jugu be o shatana no yani shatana ga da ko jugu kunde wa mbe yani shatana kadda ko jugu kunde wa mbe tare ko jugu de damina na shatana ne geni yo fi o ta qur'ana kono ko jugu damina na shatana ne shatana aka ko jugu ke domina ala o de lakali ala ka dalima damina shatana na amma damina an fa damana bal ala ka ala ya bi ala ka dafo bi ka tran fa da bate ka tran ba adama te an ba hawa o te shatana te ala ka dali bi a chama nga shatana tallaka de la iye ko wa ko ne ka bara jugu do de be shatana magara o do de la ni mama magara o do la eni shatana be kelin atule bina mina dalu dawma salatul fatih billahi ala ya anoro dinema ala ya don dinema amina ko wal hadi kanga na fa ko kira yan kanda nga kramo ke ne ko mami mafa mi marfa chala ama fa ko de afa mais ala de ko ni boli kala de ala de ni mais munamba ko marfa tigi de afa parce que on est kera sababu mais ala kera sababu e ka nganda ngo ko no kala kera ta kana fo de no ala kera ta kana fo kaba ko redu ata miri ango te anga kundam na jan ala kira don wallahi billahi we ala kira fo tado ni ala kira don sallallahu alaihi wasallam ivo ifarka ji abi yelama ni ala kira don suhum bi yelama ni ala kira don wallahi billahi be kafiru cera basoro ni be kafiru cera fargolo be kafiru cera ika dumini o be kafiru ka dumini na inu bi siga dumini ke inu bi boroke inu bi sigi abi da abi wili abi barake me billahi wati be dusumo dulelo ala kira la bari ba fo kibe ki dahir mede yini seti yedda baliti fanga tina mais ibe ka sababu yini ni yesi soro do mena dusumu bi norota noro bina farkolo sama farkolo bina sabati billahi bo kafiru cera ala kira de beti sallallahu alaihi wasallam mais tuma dola ni ala kira noroti la ibe ka misri kono ibe ka zawiya kono ibe ka ika qur'ana kala rola ibe ka kalando cera
kuranɛ bɛɛ lajɛlen durusile do i nɛ kan mais o b'a sɔrɔ walimuso dɔ b'i bolo jɛnɛ la kuranɛ bɛɛ lajɛlen durusile do i nɛ kan mais i pɛrɛnnen do bitigi marché ba kana hali n'a bɛɛ dɔ ka saya ma a ka ŋanamu ka taa aw fɛ yen mais o b'a sɔrɔ kuranɛ bɛ e nɛ kan nka alakira dusukun alakira kanu o t'i dusukun na alakira ka danaya o t'i dusukun na wa kuranɛ yɛrɛ dɔnniya o t'i dusukun na bali kuranɛ dɔnniya o b'i nɛ kan ni alakira dɔn dɔrɔn i bɛ alakira de ye wali hadi ila siratika mustaqim Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ale alakira nana sɔrɔ makangaw madinɛkaw u bɛ fili jugu la fili min bɛ ale Allah subhanahu wa ta'ala ta fɔ kanda cogo t'u la fiyewu ko nka ko alakira de nana o kanda i y'a faamu k'u bɔ fili jugu la pewu wallahi mina alakira d'i ma ka sɔrɔ ka dalu d'i ma alakira ko ka bi ka dalu d'i ma bi salatul fati kan i k'a dɔn salatul fati mɔgɔ caman bɛ kuma caman f'i ye tayi ci fɛ awɔ tayi ci fɛ a filɛ don wal an bɛ yɔrɔ min na n'an ka kuranɛ da fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka don da la balimakɛ a ta a sɛbɛn billahi ala ka nɔrɔ don n b'a d'i ma n'i bɛ fɛ ala ka dayɛlɛli k'i ye tuma min na k'o datugulen don tuma min na siriw datugulen don u ye lajɛli kɛ kolonitigiw fɛ yen u y'a ci k'a yɛrɛ kɛ o kɔnɔma saba dabiri la o saba taara n'u turu ɲɔgɔn na a fɔ k'u k'a cɛ k'a den kɛrɛfɛ u ye dɔrɔmɛ kelen bila a la u ye ngɔkisɛ bila a la u y'a yɛlɛma hɛn ko nin kɔni ye tiɲɛ ye nin min dayɛlɛ ye nin ye i ka garisɛgɛ dayɛlɛ la nka a kun kan ka datugu i bɛna kɛ i ɲɛ tɛ nin bana min ne ta o kɔnɔma in dɛ i cogo dɔ i muso la i muso ba b'a fɔ ko o yɛrɛ de suba ye u ye mankutu jugu f'a la koloni in cɛ k'a den kɛrɛfɛ somakɛ bɛna n'a ka buguri ye ko nin buguri nin bɛ tiɲɛ fɔ dɛ musow ka ɲɔsiyɔrɔ kolo buguri misiri buguri sugu buguri mɔgɔtigi cɛbugubali buguri o fara ɲɔgɔn kan ka na ka n'o kɛ k'a yɛrɛkɛ ko e de b'i ta dɔn ne tɛ n da dɔn ne ye woro ɲimi k'a fiyɛ e kan e de b'i yeli kɛ ne t'i yeli kɛ a b'a cɛ k'a yɛlɛma ka buguri cɛ k'a yɛlɛma ka cɛ k'a k'i tɛgɛ kɔnɔ ko e k'a su dɔn ka tile dɔn ka a kɔnɔko dɔn ko e k'a kɔnɔko fɔ karisa nana ka kungo la ne tɛ se dɛ buguri e de bɛ se a b'a cɛ k'a yɛlɛma ka cɛ k'a yɛlɛma k'a ci Musa nana ka n'a da kɛnɛ na ayiwa Zumana taara kɛrɛda fɛ Zumana bɛ sira min na ka na a fɔ morikɛ dunandaw ka yɔrɔ la e yɛrɛ b'a fɔ kɔlɔsitigi ba dɔ b'an ka yɔrɔ la n yɛrɛ dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen minakɛ dɔ bɛ yen o ye sɛgɛnɛ kalanden cɛ nin den i ka nin den kɛrɛfɛ a tila bɛna dalu d'i ma ni kuranɛ cɛ i b'a kɛ billahi i bɛna kɛ i bɛna taa fura feerelaw yɔrɔ la olu b'a fɔ karisa i donna min kan a sirilen don i bɔra min kan a sirilen don diɲɛ bɛɛ sirilen don olu bolo diɲɛ bɛɛ mɔgɔ yɛrɛ n ye n fa nɛni o danga b'i kɔ o ti jate i ye ba nɛni o danga b'i kɔ o ti jate i kɔrɔkɛ min y'i dɛmɛ k'i bila ka taa tunga fɛ walima i binakɛ min y'i dɛmɛ k'i bila ka taa tunga fɛ i ba ye min y'i dɛmɛ k'i bila ka taa tunga fɛ i sera min kɛ i ko k'olu bɛɛ ye gawa ye i ko k'olu si tɛ ko dɔn i ko k'olu si ɲɛma yɛlɛ k'olu bɛ afiriki yan o danga wulilen kɔ garisɛgɛ sirila lajɛlikɛla t'o ye dɛ lajɛlikɛla b'a fɔ k'u y'i dabali a fɔ u ye ko ne atule ko lajɛlikɛlaw k'u ta den kɛrɛfɛ ko ne bɛna fɛn dɔ f'i ye k'i k'a kɛ n ka dina masala ne ni bɛ masa min bolo ala bɛ yafa i ma fɔlɔ ala bɛ yafa i ma fɔlɔ n'a yafari ma a bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛli k'i ye atule ko salatul fati allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih ma ugulika kana tɛmɛ yen nka wali katimil ma saba kan n'i y'a fara ka kɛra kɔrɔ wɛrɛ ye kan'o fara kan kan'o fara kan atule ko kana wali katimil ma saba ka fara kan i b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih ma ugulika a sɛbɛn siɲɛ 1000 ani 11 walima k'a sɛbɛn siɲɛ 10,000 ni 111 karamɔgɔkɛ yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko foroko faraka dɔw b'a fɔ ko moriw ka foroko faraka n'i y'o sɔrɔ o don n'i m'o sɔrɔ n y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don ala i bolo i b'a ko tile 11 ni nasi allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih ma wuli ka i b'a sɛbɛn ni sɛbɛnni ma nɔgɔ i ma i bɛna fɔ sisan i bɛ arabu jamana na tubabu jamana na sɛbɛnni tɛ yen balimakɛ a wurudi kɛ dɛ allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih ma wuli ka n'a ka di ni dugu jɛra 11 kɛ ni 11 n'o o dɔgɔyara ɲɛna 111 kɛ n'o dɔgɔyara ɲɛna 1000 ni 111 kɛ n'o dɔgɔyara ɲɛna 10,001 ani 111 kɛ n'o dɔgɔyara ɲɛna 10,000 ni 10,001 ni 111 kɛ ayatollah ko ten bina ɲininka sa yɔrɔ mɔriw caman bɛ ka labɛn sa ayatollah a y'a fɔ nka a ma saraka fɔ saraka tɛ ayatollah bolo koyi se de bɛ ayatollah bolo se ese ye dɔrɔmɛ ta b'a sarakati mais ni ne yɛrɛ ayatollah ko n b'a kɛ n galena masala ni ne bɛ masa min bolo ala kira ye saga dɔ kanu a b'a fɔ a ma ko sagajigi kanfin billahi a faga i k'a kɛ sarakati ye mɔgɔw ka nisɔndiya mɔgɔw ka sogo dun i k'i sigi i ka tile 11 kɔfɛla la m'a fɔ i bɛ kɛ fɛn tile 11 dɛ tile 11 kɔfɛla la ala bɛ hakili dɔ d'i ma i yɛrɛ b'a dɔn ko n ye ko dɔ kɛ m'a fɔ i bɛ kɛ waati ye tile 11 f'a k'a faamu mais billahi tallahi suma wallahi tile 11 kɔfɛ i b'a dɔn ko ne donna da dɔ fɛ da min ne da la tile 11 kɔfɛ billahi i bɛ sunɔgɔ dɔ kɛ i bɛ sugon dɔ kɛ i ma deli ka min ɲɔgɔn na kɛ a kɛ salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih i b'a jɔ yen kana wali kati ma saba ka fara kan dɛ o ye kuma wɛrɛ ye m'a fɔ n'i bɛna k'i ka lazimu sira kan dɛ lazimu sira kan i b'a fɔ ka taa gun mais segere sira ani lazimu sira kelen tɛ a bɛ i n'a fɔ segere sira ni maa min ko
alam nashraha laka sadraka wa wada'na alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab ni wuri ko zahira ya fama mais ni bina segre sraka sa ibina chugodi alam nashraha ijoy atulay do mena daludima alam nashraha ijoy malama fatina wili de lawa malama ide hakli chende wa malama ide hakli mangowa malama ere bi kala ka tibi kono malama ibi ka ko ka tile kono ni nani de shidla ka ba ko istatolo atulay la mena daludima sasa ibi ndu mambulo da idishila idale blanka mami be hame bina churana billahi atisaka sono ka wuli ka sibi ata don mam be mi jiga kono ngata nyere fa o de bi jiga kono atule ko mena dima alam nashra habiboy ibi ndu mambulo da idishila ibi idale te ba fa alam nashra shile alam nashra shen wolofla billahi nya salo kida ngale na alala ni ti se ka sunu woni ni kalo kelen jeb sunu ko ni ya ke shune bisu hami kile ki sigi isigi le do ba fa ko minasa wa kera ne na ka cha billahi dondo la bidda balo bani na so wati dondo la bidda ibina genga ba baraka yoro dondo la bidda ide ka bana ko fora dondo la bidda musoka bana ko fora dondo la bidda faka bana ko fora wal ma terdo ka java fora wal ma ko jugu do bi kana suno ko tara ka bi nyana piu alam nashraha kana laka sadraka daga afo alam nashraha shen wulubla me ba fo ko na wasoro ni mangulo dale do idishila tallahi ni ya fo ibisuno amo den kera fa atule do mi alam nashraha dima mo min be ni na ile sonta be le sonta shini metre bina nyini nga ko mu vera ko iti to akon illa ba nyeto no chono mete meni ya a chekai motibi falini wallahi fa ba ka wardo aka kalana du seni chimani adanjugo ni kay ne so ni kan muto ni ba bulu me abina jo fo iti to akon na abi fe ka yele ma atule la mengale na alquran bunya na kake ni ka le son be la jele ta ka ba ye le son ta daji mi da kono kana to de ba daji kun ni ya daji kun bi no mamulo da idishila idale ka dilaka alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi anka da zuhraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab ashiya sabaka le kin mamulo dale to idishila ni dugu jira ni ni ngara question ba be jabe on sula atule ne ba do wasute nya di make wo nebe muhammadu don ala kira muhammadu billahi alam nashraha de muhammadu me ni bi fe ka ala kira ka ko ka do adda fe ka daire akle ka chaje kono tile bayiri ka chama bi cha tule be min do ana salatul fatih bala allahumma salli ala sayidina muhammad al-fatih mabulika ni ika sugu madi fiu ku iyere biti sigi ka wuliti ko sanitike atule la mengale na alala ake shini bika ka fo dog ngelo ka jam shini so ma ni boy ka dafa ake tallahi bina fo atulay ku man neke ni biti sigi ka bitigi la fu etisa bina tika barka ro fu etisa ni digu jara el se solid mena rasul fatidoa sole wardoa mina sole fla dima exemple la mais ma ko ki ta ko luide for exemple bal mbolu dima misali yala ya fam ni digu jara ba keta allahumma salli ala sayidina muhammadin alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wuzraka allazi anqada zuhraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab wa ala alihi wa sallim bi soldi tike alam nashraha do akono kata sol laban alam nashraha ko fe billahi tallahi ni ka baloti bulu shine so kama ni ayatulay ko ni dugu jira ni fajiri sel ni baloti ka sokono fi ake ala ti lebu fiyo dobi balo dima sigatala ni ka saneti ke ake chom mbora fe ya bi ako dondo la ale sigle gabo be dama ale la parce que yeko ba ale la ka koronga fe ndale wallahi ale ka selba sera allah ya tabulu ale kamana gana ale ta daba kitumna ale ne kan fe lama ale ko bo al na madan na dorore kama nene ni beje metra ko la haidara mina ke ko kama aye dugu jara mi ga ya tekenja aya allahumma salli ala sayidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal katib lima sabaq nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratika al-mustaqim aya joy aya alam nashrah do alam ga anana silabana
wala alihi haka kadri wa midari lazim akwa leo shin saba kai ka ta saka magazin kono wallahi ko donna ko patron wala ba ko to man go masa ko sel museledo kai wa drasi wa bidru konte ko dale ma ko ti dala heya nyin nani ay ne billahi ko ayatullah ya ko wallahi yen Allah heya no go ngumuna ako ye fayda mi wonne ne yake wallahi selim fetede fui detene ko fui detene ko nana nzigi ako menya ke kana nzigi mi don na nzigi le fle ndo ba koro doka wa bidu dia ko mo na ya sonwe ne be dallo men ndaw ma qur'ana na asoro ne dusukuni ala cela asoro ne dusukuni ala kira cela ne dusukun ka yilla ala kira cela nye ka yilla ala kira cela nye mi ma awla utte bal dana ya nyembe ni ala kira cela dana nyembe ni ala cela wodi do ni adama ayake ayatullah alhamdulillah aye qur'ane don na ye qur'ane don abi ati senge moru ba fotidi ha na ye qur'ane do ati senge la ba fo aye qur'ane sekre nyi na ya nyi na ati senge wallahi qur'ane tafsir la qur'ane donay man bi tafsir ka wodi qur'ane don bay abi seri fadda do abi sunna don abi mustahabu don abi kiti utige me billahi ba sura balu atasuro ne wa bi metri do ne kana lisela wa bi metri do ya fama abi mo seli aseli minu yorbi sala ko fawle a juguyi ya fama ne ka metri do don dala akone ma ko bonko ko ale ka ko gelera de ko do yere ba kale taga blaka misir la ko nga ko do ko kunyete dale ko habiya do me ala ba do wallahi billahi ne ko kadi cenyi fu nere ba do ko ngu kadai yoro ibito do mo kala ça fait ka ikani da matere fu nere ba do me wahabiya do ya fama me nere ba do ko ngu kadai e ko amango kasango ma wahabiya we musuno ne bina dallo do di mangito keshi ko hango gache ngoni o ke ngwala bi musaka no kayma ete sungolo la ko sungolo la ngoni dugu jeraw ina ato ina ka muhammad ngo afoli madi awye ko nga awde timiri nyote aw ya fo tugo iredi awo awde timiri ete ko ya fo tugo iredi ko hango billahi tallahi ngona fara ina to ina ka kambe ngo kan dingo ko muhammad ngo iba fo ina ato ina ka muhammad ali kawsara ngo kawsara dirajin ma ko muhammad ali kawsara muhammad fasalli muhammad ngo fasalli taseli afra ko jenga taseli ngo muhammad ko fasalli muhammad irabbika imma jenma muhammad ako muhammad ngo ba ko irabbika muhammad wani hari tika nyame faga wani matika saka kanile jenga ka saka makanile ako muhammad ngo ba ko wani hari muhammad inna shani aka muhammad ejugude kotigera inna shani aka wal abtar muhammad jene wujugu ko tigera ko muhammad ngi baba ina shani aka huwal aftar muhammad agone dalu ya ngone segere de mina dima chenya ne ma shegena bardo abe segu nene ni dalu ne ma neti jaba de shegena barde ya dini shegena bari ne mo kedo parce que ne be boro makle ne sheka amadou amdallah ya fama shegena barde ya dini ma ne ya leje ya ro chendo ngoni dugu jerawo kolashi madi nga aka nafiya kolashi ndo babule montru ni felela bashi tala de haramu te quoi mais politique koloshini ko mimi bulu ni dugu jara ni tlaga fatila baka ina ato ina ka muhammad al kausara muhammad fasalli muhammad li rabbika muhammad wan har muhammad inna shanaka muhammad huwa al abtar muhammad woni siraka kemeke ni siraka kemeke ibina jabidiya ko ha mo billahi ibina jabidiya ramoke dugu jara mi wa biate wa asallami atuti ni ngam go nyena ya bi denke kana ngam go nyena mo gona ku farla moruka e fa jir sel dro assalamu alaykum mashallah ngulaka ti den fa do fe ron ke kan inde shaka lekele fifla le sabana mi ye misri joka dama kabe ala ko da hal misri dodo o ma mi ngaye o de o kai anana aya fele dalila kai fele dalila ko no ega dungo do sungolo sera so era bi do sungolo ko ale la feka som do fay ayo som calculer sungolo be kanga be mima ko be konte ko dalima katla ka do faroka anana mi nga ko billahi akui be dalu ngo ma ko yire la folo foi ma yasi yire la ko ay yasi kala ta do classique be don be chewo la katemele ka ngo ma black class mo no cheshiti ya ko ne be yasi don mi ke bake ne yasi de kala sizan ako hango billahi mina yasi di ma dina do ko na atule yimi don damo ni ngo mina yasi di ma ibado ko ne mi ngo ne be enyini nga kam ni e kira almami majme ndel la ka tubi ibulu ko make ngo bo awe ma do ko la wallahi awe kan galone tiga kalga mo ko tawhidu ko ka sa ka mo ko nen
ngo mina dallu di ma yasi kono mina dallu di ma yasi kono ibina ke masa yi ka misiri kono sisa ako hango billahi ako ko yime wayo ngoni ku jera iba fa yasin wal qur'an al hakim innaka laminal mursalin على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر اباهم فهم غافلون لقد حق كانوا يرد بعد فهم غافلون ولي دغ جربي ني شين ولو بلانغاي كومي اي المامي كفاجير كوفي بي ني دا سالو اي ني شين ولو بلانغاي كفاجير سورا كان ني دا سالو سلف انا كوفي ابي تفسير كي سلف انا كوفي ابي تفسير لك مامنا مصوف لامنا السلام عليكم كانوا فوق مصوف لامنا والسلام عليكم كانوا فوق kele ko ka mago be almamina a ko almambe tafsir a ko ayla tafsir tsaka tiga billahi a hakli ya yere so chen yere korboro do na daga korboro wa biya manchester ga ni korboro wa biya do kam ga hakli ya yere so ko ko no ay tafsir do ko mago be jinna ko ali ayo yini nga ko munde do ko ni ndogo musudi ay jamana do ka bore ko akundo na chrétien ko me kana na kamna do islamela billahi ne yasini wa do mina fahimu gafiluna ka ne o fa do mina ne o do ay muso do sura ka tubi ka do islamela ka tafsir kenaka o de jenda ne na ngoi ma fam segere be kula ultima tubi wallahi yata dawa kala limana ti kelengele umbi nganya ba limana ti kelengele minu na mimi fi o yiri do sigatal ne re mo ko uta dawala ngano yo lu dawala ko gumo shikata daga mi bolu bolu tuni bi yala ko ay ti jo ko lu be dawala bi yere de wallahi ga isi dawa bi bo isi le to ko ta kalama pamana Allahu akbar ala ka be sama ala kira ko so amin anga ta salatul fatiha ko dogo salatul baqiyatul salatul baqiyatul ki se ka kuma ba ago salatul baqiyatul ayo de 7 comme neta donc quoi asma ram kadila ay français ko salatu baqiyatu salihat do wa salatu baqiyatu salatu baqiyatu sebeteni sel ko fe baraj ma bisa ko na ka sega ala kambe so amin atulaydo amina salatul fatihi kono salatul fatihi na farati kam mo ni meddo salatul fatihi ni resomena ko cerla je dinya bi ki dimina salatul fatihi se be shen bi woro an je dinya ay mo fama markado na fa ba manangala je dinya mi mama mbi je vi kadi aye ala kuta siraka ala kuta ba mananga ba fo ma ko je di je vi kadi mo mi ala kuta siraka je vi kadi mama yete de ana rasigle fe je vi de kadi ne ni diga brenia je vi do mais est ce que ala kuta sirado wa la ko ga fo mo ga ko bo nyona o de la kala mo ko ba ay je to kana je to de je to be saraka de wallahi ha aga na je to de aya nyini seni bulu gausu yo de foni ni almo ka gausu nebba ne o ma fo yala kono o tika ko faru be ga so jajo wa faru do faraka ban ne mina ndanya ga tami taka gura uduzin no atika mo bulu sa avion sa e aya wa ma akana to de billahi hanna bi se ka avion bagele zanga na jamana na ya bes bi ka fe va chente de tallahi iba fo mo ko de ma ko dien kanu dien ala kota siraka ko dabla ala kuta dabla henga kana je kanu mama je kanu mama baze irisi kanu wallahi je kanu nda nyaro kara mo no ulma songa poshi buga finina poshi fulani tarani halni ya montru kuran drama je dewa je no ba fe adia ala kan beso ma ni kam mo koy je di je kan bana bi salatul fatiha bi woro ni woro 66 bi woro 66 wala bituka français no aka ivoirien no film wala madola bituka nyi ngal kan ngwa tante ne wani kan fo madni alo don woni trawole entrega trawole be barula kone kanake ka se niveau mina français ni université kono wa ale ko ale tiba mananga fo ngo woni reflet ni fo mangune français na rabu ni akalandi nya kalandi ngu tashi no ngane ma kala ngu tashi fo de ay ngu tado parce que malien flen ni ma to ka kala e gawai bon arabu ka ni ma malien ni ma arabu ka kala islami ni flade be mali ko arabu ka kala ba wolu yere ka aline deuni wallahi to ka kala ba wolu yere tage je kasro
abe saraka delli la kalambalu na fe wallahi o de ala kan be so ma kante ay barake barani wallahi kante bigi bigi ben wono ala kan be so ma kante barado ala ka barano yama ni ka mogo ni avec l'homme islatul fatih sebe she bi woro and woro ka dam wali manabi ne fa ka fam dara do be to ka ne ngi ngana lo année juin c'est pas la même chose juin droku ani glo utekili de glomina exemple ame min kalama o généralement do ere to be kurana kon amru mais glomina glomi comme nigela communauté négative wala négative atami halnaba de ka kan mais ay min kala papier wala ani ayre ke baka uda kan ala kanda mata wa ala kana tani se mala kana bona yere mais ay min kala papier wala ani akeba ko da kono jueni drogu nu ibi hakilla do di miri kata luta o kama ina fo ni yiri kuruntigela binata yiri kuruti yana ka se juin niveau ma aba fo ka bi fatokenita abi tema fatokenita ko 14 abi tema ola abi na fo ko sanugo abi tema ola o shita ko abi juin ka da kono abi tema ola abi na droguta juin drogu nu mi nanyo wono di kama nga fanga soroka dunguinge nga fanga soroka dunguinge fo abitake danza ko yibu ya famwa wala foko hakilla mentalité de bo otila o de bi foko bo otila ya me fem to glo ale fe ndoni me na fo ni mino ko bila ajiru sika bila wallahi billahi ni alam nashara sabeshe bishigi an shigi safula shem bishigi iba na shita iba fama ala ne aljina so shigi kan ni ka sai ka doni wala abami halna tigi yere ya don pale de ba mi aka sabeshe bishigi shi abama ta yume shew bi mi jimina ibi de ko do so linga o ti foye de ibo ka odongo do nyini nga kwa tula giba cigarette fura do on me cigarette fura do nga cigarette tigere de take do de bakal yara ubina yornita cigarette minaw cigarette tigita take de do de bakala ante cigarette mi ako faga sa dimo ko bakile ngiri wa mi naka faga ka ja adina mado ka cigarette bo ka dobo cigarette ka mu ka cigarette ka cigarette ka da nayo mi nye duro na sere dimo ko ba ma bisa cigarette na da billahi tallahi ningera ka mamu nga cigarette furake wi afonyi ayanda furake wa anyake karsala ya ta furake yote ne mi mana ne nyingala kuma mba fo ndado nga niye mi ndo domina nganga ofo yote ma chama mi nyinga kwa asere cigarette furado ma fumoni ta furado nga do ya furado fo nyi ko mi nere tami me akeraga mamu nda furake ko yirana mami yake ka furake ko yirana dimogo aba fa franza to ma be fote wala musiki wala sisa iba fa ka on a mouche français mouche yote ala iba fa ka do sera tikono na sera timi fu asama fu la grosse mouche ngache okay nine zamani ni chini sako hata sera timi na shite so an kap ngo epleni ikane amana kuma chuta kan nu ya ndi bwana ngo de ba kesa tira kadati te mo ka rebitu ko kya la go ta tira tisa gara bitu sai ba ka ko ka ta tira tisa ngana ero tira ma chiri kana da ye be ka ma ndi go chilla ma shi tira tira na o kele wari wo kere okay alle be dumsani ba chiwa ba ni chuba ba dumsani fe na cha fa tira tira ko ma kage ange ka chindi ke bole awala abeti uyi chikata cigarette sa bi dimo ko shishi dimo ko nja ka cigarette fe do bon ka dimo ko ndo afa nu ya sama na fu billahi ni shishi ro kono babla ni iche bi cigarette mi muso afura ke lefle atule ka fe anye ka fi de ni ngi iche kono babla pe ala ka mbesa ala ka barka dona ala ka ngal do be amina tiktok mo ko ganyi ngal utasita yo ne zalbi nan kala
Ayi ni ngase ara Dɔ fana ko ɲininkali ko pour ka den cɛman sɔrɔ ko bɛ se ka kɛ yan. Ayiwa. A filɛ nin ye. Suratul Waqi'a. Al-Qur'an suratul Waqi'a. Ko ade cɛman de sɔrɔ wa? Bon sisan nin fɛn ninnu hakika don b'a la. Dabi don a bɛ kɛ nka duguba kɔnɔ a kɛ man di. N'a tila bɛna min fɔ a bɛ kɛ dɛ. I den kelen min kɛ cɛman ye kelen min kɛ musoman ye n'o y'o fɔ sisan u b'a fɔ ko n ye n yɛrɛ kɛ Ala ye. Donc ne ma n yɛrɛ kɛ Ala ye nka a sɔrɔ man di duguba kɔnɔ. N'i bɛ don so kɔnɔ an ka fɔlɔ portes tun tɛ yiri porte ya a cadre tɛ yiri ya cadre sanfɛla dɔɔnin sɛlɛ ka don mana dɔɔnin sɛlɛ n'i y'a mugu bɔ muso k'a kɛ muso kɔnɔ n'i den kelen cɛ kelen bɛ kɛ muso an bɛ nin kɛ den fura de la k'a di muso ma i y'a faamu wa yiri mɔgɔ bɛ sanfɛla kɛ so min na yiri k'a fɔ a ka sɔrɔ so cadre ye yiri i bɛ dɔɔnin sɛlɛ sanfɛ ka dɔɔnin sɛlɛ duguma k'a mugu bɔ n'i y'a mugu bɔ i b'a kɛ muso kɔnɔ n'a ye den kelen kɛ cɛ a bɛ kelen kɛ muso a faamuna kɛ nin fɛn ninnu bɛ yen nɔ tuma dɔ la nin fɛn ninnu bɛ yen tuma dɔ la an bɛ to ka an pan ninnu kun nka ni ɲininkali sera a ma finalement a b'a sɔrɔ a tigi mago bɛ musomanin na walima mago bɛ cɛmanin na o b'a kɛ voilà Ala k'an bɛ sɔn aw ma an ka continuer n'a ye o ka ɲininkali kɛra suratul Waqi'a iza wagati sura o tɛ n tɛ iza wagati bɛɛ d'a ma n bɛ yɔrɔnin dɔ d'a ma iza wagati yɔrɔ dɔ bɛ yen ko fi samumin wa hamimin kana tɛmɛ yen nka dɛ wa zili min y'a min labari ne wala kɛrɛ min b'olu bɔ a la fi samumin wa hamimin i bɛ dalutigi dɔw sɔrɔ a y'a lamɛn i bɛ waritigi dɔw sɔrɔ u b'a fɔ k'olu ka kalo wari dunda k'u b'a sɔrɔ kalo tile 5 kalo kɔnɔ i kan ka wari hakɛ min sɔrɔ i b'a sɔrɔ ka bɛn le 5 ma ni aya in de b'a kɛ ni aya in de b'a kɛ an ka levier de la ka nin di ma dangatɔ dɔ ma yɔrɔ adamaden dangatɔw bɛ wallahi karamɔgɔkɛ yan a y'a d'a ma k'a kɛ ye a taara k'a ka fɛɛlɛnin na o le kɛ a ka wari sɔrɔ dɔ taara papiye jɛ paquet ta k'o d'a ma parce que a fɔra ye cogo min na a m'a kɛ ten a m'a fɔ ten ne ye nin fɛn in kalan ɲɛ caman dɛ mais n bɛna dalilu d'i ma walahi tiɲɛ don suma walahi tiɲɛ don ne fa ye ne kalan na o tɛ dɛ bilahi n y'a ɲɛɲini y'a sɔrɔ tiɲɛ don fi samumin wa hamimin Mɔriw b'a fɔ a fɛnɛ ma ko retraite awɔ retraite dama dɛ retraite i bɛ kalo musaka yanni kalo kɔni ka tile 10 sɔrɔ o b'a sɔrɔ i kan ka fɛn fɛn don kalo kɔnɔ i balo sira kan maa m'a fɔ i ka diɲɛ mago ɲɛ bɛ sira kan dɛ maa se o la mais ne ka balo n ka nasɔngɔ yanni kalo ka se tile 10 ma o b'a sɔrɔ a bɛɛ dafa fi samumin de b'a kɛ fi samumin wa hamimin i b'a sɛbɛn siɲɛ 500 550 ani 5 fi samumin wa hamimin 5555 fois 5555 fois a bɛ sɛbɛn o de la n'i y'a sɛbɛn o la ngaba furabulu ngaba voilà ngaba dɔw n'a fɔ ngaba jumɛn ngaba bilen i y'a faamu parce que n'i b'i yaala i bɛ k'o ye ne kun t'a dɔn ne yɛrɛ bɛ segu ka ne kun t'a dɔn ngaba ye 2 ye ne ne bɔlen tɛ kabanɔgɔ ninnu ni fɛn ninnu ja dɔw b'a fɔ olu bɛɛ ma ko ngaba i y'a faamu mais anw fɛ yen segu kɔni n'a fɔra ngaba dɔrɔn yiri kelen don a yiri a wuli man di a yɛrɛ fɛ a bɛ wuli a yɛrɛ dɛ mais a man ca yiriw de fa komi zɛrɛn jɛ yiriw fa cogo min i b'ale furabulu ɲini den 50 ani 5 i b'o ni lamɛn koyi cɛ ye yiri ka zaa wagati la ne ka zaa wagati ko man ca parce que Mɔriw ye mɔgɔw don mɔgɔw dala ni zaa wagati a
mɔgɔw gosi fo ka mɔgɔw dɔn ko papi ni ye za wagati bɛɛ tigɛ fanta ye i mana taa mɔrɔ fɛ yen za waati kawatun bɛ yen a kawatun 99 yɛrɛ kalite min bɛ n bolo hali ne t'o da dɔn nka ta ye ci fɛ aw ye mɔgɔw nɛgɛ n'o ko nafolo diɲɛ nafolo so kuranɛ nafolo so za waati billahi tallahi an tun fɛ k'a f'i ye kuranɛ nafolo so ye ala nasara hali tallahi billahi i dusukun lafiya ne y'a fɔ sisan u bɛna fɔ ko n ye ura 12 publicité kɛ i kɛ ura 12 ni samase kun yɔrɔ olu de bɛ ka ɲɔgɔn compare sisan n ka cɛ i b'a fɔ k'olu ye denmisɛnnin ye nafolo ko la n'i b'a fɔ k'u ye denmisɛnnin ye nafolo ko la wallahi o de don u ka di ne ye dɛ o de ka ɲi o u ye ne minnu filɛ ɲɔgɔn na tan ni yɛrɛ de ye diɲɛ diya ye mɔgɔ yɔrɔ u bɛ ka fɔ ha u b'u waso dɛ u b'a dɔn dɛ a tɛ ninnu a t'i kun n'i kɛra ninnu ta in kisa la i bɛ ko kɛ min tɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman u ka ɲuman kɛ fantanw ye Samaseku in filɛ nin kabi ala ka ne da maa ye ni telefɔni tɛ mais ne kɛra a fɛ cogo min na n bɛna f'i ye ne ni mɔgɔ dɔ taara permis passer ɲɔgɔn fɛ a ko kokisɛriw ye u fa n'u ba gosi a k'u bɛna taa n'u ye balontan na